Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mɔgɔw ta la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔ siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen
tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye décembre kalo tile 15 san 2025 Jamon Siman baarakɛlaw min ye maa 271 k'u b'a fɛ k'olu gɛn ka bɔ baara la baarakɛlaw olu ni Gɔngɔteri siman bɔyɔrɔ maaw karilen no ɲɔgɔn na n'o ye Indiens ye Gawokaw fɛ DDR baaraw olu daminɛna ISC lajɛ hukumu kɔnɔna na sa baaraw kan ka kɛ yɔrɔ minnu na télévision so kura n'o ye ISC ye o maa fila fana sugandira ɲɛmaa n'a ka dankan Seku Tangara ale ye dankan ye min ye Salfu Sanɔgɔ ye o ye coordinateur ye u taara cogo min na an na tila ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna min ye télévision in yɛrɛ so fana o sigitɔ don Mali kɔnɔna na yan ka taa fara banque ISC fana kan o fana kan ka sigi Mali kɔnɔ yan ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw u taara lajɛ sabula jamanakuntigi mana na u ka lajɛ sen fɛ nin kalo in tile 22 n'a 23 u kan ka t'u ɲɛda nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan Falaye ko aki ni police cybercriminalité bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma dɛ i y'a kuma mɛn ɔhɔ an ka a ka fisa an ma Falaye Bagawusu ni Dagabana Adama Bagawusu tɛ yɛlɛ maa fɛ koyi ale ka yɛlɛ ale man deli ka yɛlɛ dɛ u yɛrɛ fila bɛɛ ye Kulubali o o fila bɛɛ ye Kulubali o man ɲi aya k'u kɔni minnu bolo di ɲɔgɔn ma Falaye min b'o kɔnɔ an nɔ tila k'o ɲɛfɔ maaw ye kamalen dɔ bɛ Kucalakaw fɛ Falaye ale kun yɛrɛ kɛ Bamanci sa a bɛ sin k'e wele ten ko Falaye ni bɛna ni 100,000 ye i ti si so bi han a b'a lajɛ i ka sɔrɔ ba a b'a fɔ dɔ fana ɲɛna ko bɔn k'e filɛ nin sa k'i taatɔ filɛ i bɔra misiri kɔnɔ sisan ni bɛna ni 1000 ye sini an bɛ n'i cɛ ka taa di ye polisiw y'ale yɛrɛ cɛ ja Bamanci tɛ a kɛra bana mankan ye k'i kɔnɔ an bɛɛ tun bɛ taa dumuni kɛ a ka so an bɛ ka dugawu k'a ye ala ka a sankɔrɔta ja b'an kan Falaye n'i ye nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ ko caman bɛ taa bɔ a kɔnɔ hali bingali minnu filɛ nin ye komi armée wulilen don k'i jɔ sa armée bɔra fɛn caman kalama o an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw donna ko in na Falaye k'a kɛ sɔrɔ sira direct ye armée bɔra ko caman kalama nin waati in na Gimba national ale ye nin kalo in denfa filanan ye sabula denfa 2 de bɛ a la
a ka ɲɔgɔlɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko aw ni su fala ye aw ni su in o de bɛna na bɔ seyi sebela bi nka maa t'a dɔn anw kɔni funala y'an garisɛgɛ jasa dɛ tumutukaw fɛ yen biennale ye tumutuya ta k'a ta ye ha fala ye sɔrɔ u yɛrɛ ye baroba sigi arajo jamana na tumutukaw fɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Mamu Dafe ale fana n'a ka cɛden dɔw kan ka bɔ yan bi k'u kunda tumutu kan nka baara misɛn caman bɛ yen fala ye olu ma se ka sigi sen ka biennale ko in na hali bi dɛ fɛn misɛnnin caman de bɛ yen minnu ma sen sɔrɔ hali bi kurankow b'o la jikow b'o la barijikow b'o la tulo yɛrɛ kan ka kɛ ni maa minnu ye olu caman fana ma se kɛnɛ kan hali bi donc nin y'an donkan ye sɔgɔmada in na ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Fala ye bamananw ko sɛ ban tɛ dugutaga la ko sa ma bɔ dingɛ kɔnɔ ka bere min t'i bolo k'i b'i wasa don o la fala ye ko Faransi sago ye min ye bi basigibaliya o ka ɲɔ ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ yan ni maa min bɛ ko jateminɛ fala ye ni maa min bɛ ko kɔlɔsi ni maa min hakili bɛ ko caman na ni maa min y'an ka jamana in nacogo ye an ni Faransi ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛcogo ye fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye anw ka jamana ye a marabaa fɔlɔw an ka tiɲɛ fɔ fili dɔw y'u sɔrɔ maanifin tɛ ko ala koyi sabula an ka maakɔrɔw ye min fɔ an ye fɛn minnu bɛ yen ni ala y'o di maaw ma k'u ni baganw bɔ ɲɔgɔn na fala ye a fila ye hakili ani kumakan ye o hakili o de b'a to i bɛ se ka miiri i bɛ sɔn nin ma i tɛ sɔn nin ma wa a kɛlen don ka da fana d'i ma i ka se k'a fɔ ko i tɛ sɔn walima i bɛ sɔn fala ye maa si tɛ ko ala i kɛra cogo o cogo majɛ dɔ bɛ y'i ka baara la anw ka kanw kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati n'an kun y'a don ba la an kun t'an sigi nin kɛnɛ in kan bi fala ye n'i b'a fɛ ka jamana o jamana ta tiɲɛ k'a halaki i bolo biri a ɲɛ na i bolo biri a ka siniɲɛsigi la i bolo biri a ka maaya la i k'a ka don nataw gɛlɛya bolo siranin kelen pe kalan kodɔn ko tɛ dɛ kalan a fɔra ko an k'o min kɛ fala ye anw y'o miiri a waati k'a fɔ ko min ye tubabulakaw ye ko n'an ye kalan k'olu ka kan na k'o b'an bɔ nɔgɔ la a ye dɔ fara an ka jɔnya juru kan batakiw sɛbɛnna waati kitabuw sɛbɛnna waati livuru sɛbɛnna waati fɛɛrɛw tigɛra waati kalan dancogo kɛra waati an yɛrɛ ka maa mafalen fɛn fɛn bɛ yen fala ye fo ka na se bi ma hali n'i kan ka baara ta u b'i ɲininka ne ko diplôme jumɛn b'a bolo dɛ i tɛ ɲininka i bɛ se min na dɛ ko diplôme jumɛn b'a bolo diplôme ni kalan ye kelen ye n'o tɛ san 20 laban in na an k'a lajɛ kɛ kalan jumɛn kɛra anw ka kalansow kɔnɔ a ye mun ɲɛ anw ye a nana ni yiriwali jumɛn ye o kɔlɔlɔ de tɛ nin ye an ka nin ye san 30 laban kalan ma se ka kɛ o minnu kɛra ɲɛmɔgɔw ye o minnu ye jɔyɔrɔw sɔrɔ o minnu kɛra tubabukanfɔlabaw ye fala ye olu de bɛ k'an mara bi n'i y'a ye ko maliden yɛrɛ wolo fasoden o bɛ se ka titɛrinin jeni fala ye a ma kalan de a ma lamɔ de a ma ladamu de a ma taa danbe ni tabiya sira fɛ i y'anw ka siya fɛn o fɛn ta fɛn dɔw bɛ an b'olu to ɲɔgɔn ye fala ye fɔlɔ kalan fɔlɔ tun ye jumɛn ye i woloba fala ye mɔgɔ ka karamɔgɔ fɔlɔ adamaden ka karamɔgɔ fɔlɔ o y'i ba de ye ale de b'a fɔ nin ka ɲi ale de b'a fɔ nin man ɲi ale bɛ se ka sumalen d'i ma a bɛ se ka kalaman d'i ma a b'i diyagoya ka dɔw k'i ye pour que i ka se ka maanifinya taabolo faamu bamananw ko ko denmisɛnnin bɔgɔkɛnɛ don fala ye n'i y'a mɔ cogo min a bɛ ja o cogoya la anw ka duw cira an sigilen ɲɛna an ka sigiw tiɲɛna an sigilen ɲɛna an ka taabolo tiɲɛna an sigilen ɲɛna an y'an sinsin arabuya mun k'an ma k'o ye an ma kɛ tubabu ye fala ye an tora ten siniɲɛsigi an b'o labɛn fɛɛrɛ minnu kan ka jagabɔ an ka bamanankan na an ka filakan na
an ka marakakan na an ka burudamɛkan na an ka arabukan na an ka dɔgɔnɔkan na an ka sinafɔkan na an ka miyankakan na an ka kasongakan na an ka maninkakan na falayi an ye nin bɛɛ to yen k'olu tɛ dɔnniya ye ko an ka taa dɔnniya ɲini ne hakili la ba numukɛ bɛ wele ka baara caman kɛ dɛ n na n da don a bɛɛ la tile sɔgɔmada in na dɛ falayi ne hakili la dugu kɔnɔna na a fɔ ko maafini sununkun tɛ yen dɛ bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don falayi adamaden i bɛ min ye hɛrɛ ni bɔnɛ na ka ɲɛsin ma suko ni dugujɛ cɛ n'ala tun b'a bɛɛ yira i la i kun tɛ mɛn si la kalanko anw filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ nin ye bi an ye mun kalan an ye mun yira an ka maaw la hali bi an b'o kelen de la falayi surɔ ɲɛ bɛ telewisiyɔn na u ye mɔgɔ dɔw wele ko muso minnu k'olu sera ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye k'u ye nafa ɲɛ jamana ye falayi a bɛɛ y'ale tubabukanfɔla kelenw ye a bɛɛ y'ale senkola kelenw ye woro feerela t'a la marabatika feerela t'a la zɛrɛ feerela t'a la jɛgɛ feerela t'a la nafɛn feerela t'a la lore feerela t'a la dɔgɔjɔmuso t'a la kɔlɔtɔmɔmuso t'a la a bɛɛ lajɛlen ye olu yɛrɛ ka maaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn kan mɛn falayi aw k'an bɛɛ ye kelen ye o tɛna kɛ todiyɔrɔ kuma ye sisan o degun kɔlɔlɔ de filɛ nin ye an dala nin ye n'an filila an denw ma an kana fili u ma dɛ kalan de ma labɔli kɛ sabula an ma sɔn ka du yira maaw la an ma fa yira maaw la an ma ba yira maaw la an ma kɔrɔkɛw yira maaw la an ma kalimɛw yira an ma nimɔgɔw yira an ma mɔkɛw yira an ma tulomasamaw yira n'an kun sɔnna an ka siya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna falayi kalansen bɛ yen du bɛ yen du kɔnɔna bɛ yen bulon bɛ yen soforo bɛ yen sigida bɛ yen bi e ka maga dɔ den na dɔrɔn k'a ye ko dɔ kɛ a ma mɛn falayi anw kun fo k'an sa an ni ɲɛji tɛ don du kɔnɔ ba kan n'i donna ni ɲɛji ye i bɛ ɲɛji wɛrɛ bɔ tuguni sabula i gosira kun min na kɛnɛma n'i nan'o fɔ ale de b'a ta fara a kan nka bi n'i sera procureur denw ma falayi bamakɔ kura y'i kunna jalen ye dɛ n'i sira ye dɛ n'o n'i ma taa jɔ i la i bɛ taa kɛyɔrɔba i bɛ taa kulukoro kayokaw fɛ yen ko dangele k'a ni sɔgɔma tapa uri dɛnba jalo min ye kayi baarakɛlaba don falayi a y'i cɛsiri foyi tɛ maa ŋunanfan ni baara tɛ n'i y'a ye u b'a fɔ an ka kalan falayi a kɛ kun ye an yɛrɛ de ye an ka tabiyaw an ka taabolow ne ko e delila ka siniwa ye ka t'u jɔ ka angilɛkan fɔ Nations Unies na e delila ka Trump ye ka kuma bamanankan na ye i delila ka Faransi jamanakuntigi dɔ ye ka kan wɛrɛ fɔ ye i ye Irisiw ka ɲɛmaaw ye ka taa kan wɛrɛ fɔ ye munna anw taw tɛ fɔ sabula an doncogo de man ɲɛ an nunjuru dira maa minnu ma olu ko k'olu de ta ye an ye u y'an minɛ ka na n'an ye k'an sigiyɔrɔ n'an tigiyɔrɔ n'an tabilaw n'an fɛnw bɛɛ lajɛlen yira u la ka tila k'a fɔ an ye k'an bɛ kuma olu de ka kan na n'olu ye min sɛbɛn ka d'an ma an kan ka o de fɔ falayi o juru de tigɛra mun ye Faransi wuli anw nɔfɛ san 2012 falayi Faransi tun bɛ yan a nana cogo min na bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama u ye mun kɛ u ko ko olu de ta ye Mali ye fɛn fɛn bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ k'olu de b'a dɔn États-Unis ninnu k'a to olu bolo Faransi bi yan basigi tɛ yen lafiya tɛ yen taama bɛ k'anw ka drapeau kan san 7 diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn cɛ Kidali ka don dɔ ta ko o ye olu ka don ye falayi ala bɛ sa a ka ko la dɛ kunungo Faransi dugu kɔnɔ falayi Arc de Triomphe yɛrɛ kɛrɛfɛla la Paris yɛrɛ nimayɔrɔ jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan k'u ka maaw wele ko olu ye kabiliw ye Algérikaw do falayi k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ k'u ka drapeau fɔ k'u ka jɔnjɔn fɔ baara in kɛra Faransi kunu yɔrɔ ala kɛlɛ ti kunbɛ maa fɛ o sisan u kɛlen don ka mun boloda fɛɛrɛ caman falayi babu taara sira jumɛnw fɛ wulikajɔ kɛra ka kibaruya fara a kan k'u k'a lajɛ ko ka se ka min ye Mali k'ale sigi a sen sabara kɔnɔ min ye wulikajɔ mun ye u y'o sigi sen kan tani tɛ tani ye boni tɛ boni ye min ye sitɛrɛni jeni tɛ sitɛrɛni jeni ye k'a yira sa ko bɛ taji ta ka gɛlɛ laɲini kelen pe maaw ka futini maaw ka dimi u ka wuli furancɛla fangaw nɔ maaw nɔfɛ yaasa maa dɔ ka sɔrɔ min bɛna ko bɛɛ lajɛlen ɲami wa halisa Faransi b'a ka falayi u yɛrɛ ka jo sariya sigilenw u ka kibaruya dila jugu u ka maa ŋaniya jugu don o don olu de bɛ ka kura fɔ anw ka kɛlɛ ka falayi
a laɲini ye mun ye futinɛ ka wuli balaw ka wuli jatigɛ ka wuli maaw ka wuli k'u ɲɛsin fanga ma komi u y'o da tulu la k'o da jaba la u ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen fɔ u ɲɛ tɛ taafana o la fala ye sisan u wulilen don Niger nɔfɛ ka taa fangandaraki dɔ bila Benenkaw fɛ yen ka Niger k'ale bɛlɛnbɛlɛ yaasa min ye Togo ye o ka sira bɛ se ka tigɛ cogo min bi min ye Mali kɔnɔ yan fala ye wulikajɔ minnu kɛra bingali minnu kɛra mobili jeri minnu kɛra ni armée yi wuli k'i jɔ a nɔ na ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la fo ka se ka baara kɛ ka se a dan na fala ye o ma labɔli kɛ sisan u ye mun sigi sen kan ko jɛkulu dɔ ko coalition in sigikun ye damadɔni ye fala ye k'a yira diɲɛmaa na ninnu fana ye malidenw ye nka u ko k'olu b'a fɛ u ni Banbaci jɛkulu ka kuma a y'u dɛmɛ Banbaci jɛkulu a y'u dɛmɛ n'u ye se sɔrɔ ninnu fana ye malidenw de ye Mali jamanadenw don k'a sɔrɔ a kelen a tɛ jamana in kɔnɔ yan wa sisan fala ye an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka ko dɔw ta ni hakili ye n y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ o don dɔ kɛlen don ka bɔ ka kuma dɔ ta ka ɲɛsin Kayi gouverneur ma a bɛ ka kuma min fɔ a k'a ɲini k'a ɲɛdɔn gouverneur ti armée ka yamaruya kɔnɔ fala ye hali ni général d'armée don a tɛ armée ka yamaruya kɔnɔ n'a bɛ gouverneuriya baara la a bɛ administration territoriale mara kama bɔli ministériso a b'o ka yamaruya de kɔnɔ sɔrɔdasiw bɛ baara min kɛ hali ni gouverneur ye militaire ba de ye fala ye a dadon yɔrɔ t'a la a kuma fɔ yɔrɔ t'a la a bɛ se ka mun kɛ o ye k'a f'u ɲɛna nin fɔra anw ye ko nin bɛ nin yɔrɔ in na nka k'a fɔ k'ale de bɛ ŋaniya ta ka marifa ta ka wuli ka jɔ k'o kɛ an k'o fɔ an ka maaw ye o k'o faamu kɛlɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ kamalen ani Kayi gouverneur cɛ a ka o ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la nka a bɛ ka bɔ ka kuma minnu fɔ nin ye a k'i farati o de la hali an bɛɛ lajɛlen kan k'an farati kuma bɛ kuma na ko bɛ ko la a fɔra cogo o cogo ko jugu bɛ yan cogo o cogo an ka ɲuman ni kolon woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ni hakili ye an kana na taa furugu ka ɲaraki ka kɛ ɲɔgɔn kan tuguni ka na ko wuli an tɛ se ka min kunbɛn sabula n'i ye cɛ ka kuma mɛn dɔrɔn fala ye i b'a fɔ ko ka taa ko a ye taa Musa Sumare minɛ k'a bɛ janfa na kamalen tɛ min kalama maa tɛ yan fanga kunna ko min t'a dɔn ko Kayi lamininen don koyi o tɛ yen o k'a fɔ bi ko de bɛ Kayi ko ɲɛmɔgɔ tɛ min kalama o tɛ yen u b'a kalama nka anw hakili de bɛ min na kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ terroriste ninnu yɛrɛ dɔw sigi tun dugu dɔw la fala ye u b'a dɔn ko armée tɛ se ka se yen de u bɛ k'u tile kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a dɔn ko armée tɛ se ka se yen joona de nka a si tɛna na to yen k'a fɔ an balimakɛ ye a k'a ka kuma in jate minɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn faamu an ka mɔgɔw ka baarakɛcogow dɔn gouverneur ye gouverneur de ye gouverneur tɛ kɛlɛbolotigi ye a tɛ kɛlɛ sigi a tɛ kɛlɛ wuli kɛlɛ t'a ka yamaruya kɔnɔna na hali Kayi kɔnɔna bi commandant zone min bɛ yen a tɛ se k'a fɔ o ma ko tan parce que a taa kun t'o ye mara kama bɔli hukumu kɔnɔna ale fana ka baaraw de bɛ a bolo farali y'an se fala ye k'a yira bɛɛ la ko halisa Faransi kɛlen don ka coalition kura min sigi nin ye u bɛ fɛ de sa k'a yira diɲɛmaa na an ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ maa minnu filɛ nin n'olu filɛ kuma na nin ye olu ye maliyɛnw de ye u fana bɛ Mali kɔnɔ u bɛ Mali kɔ kan u b'a fɛ fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka na ni yɛlɛma ye wa u b'a fɛ fana min ye Banbaci n'u ka walekɛbaaw ye u y'olu lakodɔn ka ban o ɲuman ye min ye a y'a lajɛ a ka kumaw fana fɛ a k'u jate fala ye u tɛna jate bi u tɛna jate sini a kuma suruma ye min ye lakodɔnni sira fɛ baara min bɛ ka kɛ bi maaw k'u sigi k'a lajɛ dɔrɔn AES bɛna na bɔ ni fɛɛrɛ min ye a ka lajɛ nata in na fala ye ka kɛ ni IBK bilali ye Asimi nɔ na maaw k'u sigi k'a lajɛ dɔrɔn baara min bɛ sen na o hukumu kɔnɔna na a tɛna dogo maa la yan an bɛ dugawu de kɛ an yɛrɛ k'an janto an yɛrɛ la an k'an hakili to an yɛrɛ la nkalon bɛ ka tigɛ ka da Irisi la bi kuma minnu bɛ ka fɔ Irisi ma bi waleya minnu bɛ ka fɔ Irisi ma bi a bɛ ka kɛ sabula anw ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye n'i ye maa sɔrɔ i binnen kɔlɔn kɔnɔ k'a b'i labɔ ka n'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i binkun ɲininkali kɛ i sinsin i ka bɔ n'i bɔra i jɔ i k'i yɛrɛ kɛ maa ye i k'i cɛsiri i ka wuli k'i jɔ sabula don o don n'i ye dunankɛ tenbaraba ye fala ye don la i b'a tɔmaraba ye nin ye kado ye ka di général d'armée Asimi ma sɔgɔmada in na k'an k'an janto an yɛrɛ la an k'an ka kalan ta cogo lajɛ an bɛ ka kalan min kɛ an k'a ta cogo lajɛ an bɛ ka baara minnu kɛ an k'u ta cogo lajɛ anw minnu fana ye fasodenw ye an ka hakili to an yɛrɛ la an k'a dɔn k'a fɔ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u t'a dabila hali ni jamanakuntigi falen kɛra u fɛ yen
labɛn min kɛlen don ka bila u bɛ taa n'a sira ye fan fana k'o de don an taabolo n'an ka bolokow lajɛlen na na anw lafiyara dɔrɔn aran mana ban an bɛ ɲinɛ o kɔrɔ tɛ ko a ko banna an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ k'an bɛlɛn su ani tile ala barika la bi armée fana wulilen don k'i jɔ maa caman bɛ kibaruya caman a bɛ s'a se yɔrɔ nka baara n'a kɛcogo de don an b'a dɔn k'a fɔ k'u ma ɲinɛ maa si kɔ n'ala sɔnna ma a bɛna na ɲɛ sɔrɔ fana nin ye kado ye ka di général d'armée Asimi ma ko a ka nin fara a ka sɔgɔmada fɛ ale bɛ mɔni de don a la ko bɛ banikuja nin Falaye miyankaw ka daraka ye mun ye a mɔni ayiwa k'a ka nin fara a ka mɔni kan Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Falaye DDR baara bɛ sen na hali bi min ye Gawokaw fɛ ye baara ale kɛra sibiri tɛmɛnen n'o o ye a ko kurumbo karili ye Firono tɔgɔla kan min bɛ yen n'o ye région militaire fɔlɔ ye maa min tun bɛ a ko kɛnɛ kan sa o ye gouverneur ye n'o ye Gawo gouverneur ye Musa Moriba général Musa Moriba ale ka directeur de cabinet Mamadu Jakite ale tun bɛ yen opération dugukoloko ɲɛmaa bɛ maa min bolo tura kelen sisanfa n'o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ale fana tun bɛ kelen ka fala ye o kɛrɛfɛ sa colonel Ɲame Keta DDR bolofara ɲɛmaa min bɛ Gawokaw fɛ ale y'o ɲɛmaa ye a ko maa 2000 u bɛ ka o de ɲini yaasa maa minnu bɛ sa n'olu bɛna kɛ soldat deuxième classe ye Mali olomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na ka se k'olu sɔrɔ minisiriso min bɛ bɛn ni kelenya n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wake ka minisiriso ye baara in kalifalen don ale la wa musaka bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ Mali ale kɔnɔ ko nin tako fɔlɔ ye hukumu kɔnɔna na o mago bɛ kɛlɛkɛcɛ 512 la Gawo marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Gawo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen kan ka na n'a ka marifa ye i ka kɛ maliden ye min ye baara minnu bɛ sen na fɛn fɛn b'i bolo n'o ye minan ye i ka n'a bɛɛ lajɛlen yira wa i k'a yira fana k'a fɔ i tɛ bamanci jɛkulu ni juguya kɛbaa si la i yɛrɛ kɛcogo i bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen bɛ lajɛ gouverneur ka dankan min tun bɛ yen n'o ye directeur de cabinet Jakitekɛ ale ko ni nafa ka bon kosɛbɛ Gawo ma Falaye ko basigi min bɛ Gawo bi marifa min bɛ maaw ka duw kɔnɔ ni na kɛ o bɔli dɔ sababu ye olu fana ka se ka lafiya a ko a bɛ wolomasiri tabaw fo bɛn ni kelenya ɲini ni Gawo b'o sira fɛ a mɛnna wa min ye DDR maaw ye k'a bɛna kɛ bɛn ni kelenya ale hukumu kɔnɔna na nin waleya min filɛ nin sa k'a bɛ to sen na sa fo ka taa se waati min na sa maa 512 n'u sera ka o tɛgɛ da o kan o bɛ kɛ Gawo ta kun cɛlen baara in yan'u ka taa sa yɔrɔ minnu na sa ni maaw bɛ taa marifa bila ye Falaye u munumunu na k'o yɔrɔw lajɛ a baara bɛ ka kɛ cogo min na ka se ka o ɲɛdɔn kan min ye colonel Ɲame Keta ale de kɔni ye nin ko in ɲɛmaa ye DDR ɲɛmaa ye Gawokaw fɛ yen AES lajɛ labɛnw bɛ sen na Falaye min ye AES jamana ɲɛmaaw ye olu kan ka na anw fɛ yan jɛkulu min sigilen don lajɛ in ale labɛnni kama sa n'o y'u ka kɔlɛsi jamanakuntigi ka ɲɔgɔnye filanan ye AES tɔgɔla baara kan ka kɛ cogo min na sa sibiri tɛmɛnen u taar'u ɲɛ da yɔrɔ kan k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 ma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa se jamanakuntigi yɛrɛ ka protocole ɲɛmaa ma n'o ye Mayiga ye olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka t'u ɲɛ da yɔrɔ ka Falaye min ye AES jamanakuntigiw kan ka kunbɛn yɔrɔ Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na u y'o lajɛ baara in kan ka kɛ kɛnɛ minnu fana kan k'a daminɛ nin kalo in tile 15 la bi n'o ye maa mafalenw ta ye ka taa bila tile 23 la o so u taara olu fana lajɛ min ye jɛkulu ye sa a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baaraw taa cogo ka ɲi kosɛbɛ
jamanakuntigi kan ka kunbɛ yɔrɔ min na Modibo Keyita tɔgɔla pankurunjigi kɛnɛ na n'o ye pavillon présidentiel ye minɛn minnu kan ka bila ye tulu min kan ka da o kan ka se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mamu k'a ɲɛ kosɛbɛ Falaye u taar'o lajɛ o baara kɔni kɛmɛ sarada la o selen no 95 ma min ye colonel major Lasina Togola ye n'ale ye pankurunjigi kɛnɛ yɛrɛ directeur ba ye ale y'o fɔ o kɛrɛfɛ ISC télévision so Falaye o fana baaraw bɛ sen n'a ye o de kan ka kurubokari jamanakuntigiw fɛ n'u sera Bamako yan min ye Bamako Amdalaye ACI fana na banki belebele min kan ka dayɛlɛ ISC tɔgɔla Falaye k'o baaraw fana banna tɔ ye ka tulu mun ala k'a kunkolo pɛn ni ka rouge à lèvres k'a da la k'a baaraw kɔni tɔ tora sa yɔrɔ yɛrɛ koli n'a saniyali ye o kɔfɛ sa CICB ɲɔgɔn lajɛ in bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ o min kɔnɔna na u taara ka t'o fana yɔrɔ lajɛ baara bɛ cogo min o kɔnɔna na u y'a yira sa ko yen kɔni ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kelen kan Seku Disa ni ale ye directeur ye ale ka yamaruya kɔnɔna na baaraw bɛ ka taa CICB ale kɔnɔna na Falaye u y'a yira sa k'a fɔ lakanako ta fan fɛ o jɛkulu ma olu fana bɛ baara la président kunbɛli n'u nali wulikajɔ ni cɛsiri kɛli yaasa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan olu gurupu bɛɛ lajɛlen bɛ yen min ye baabu yɛrɛ fanba ye CICB nin kalo in tile 22 a n'a tile 23 jamanakuntigi yɛrɛ de bɛna na ɲɔ sɔrɔ ɲɛŋwɛ nin tɛmɛko fɔlɔ in kɛlen kɔfɛ k'u bɛ tila ka segin ka taa ye sini tuguni ka t'u ɲɛda yɔrɔ tɔw kan min ye majɛ minnu fɔra ani latileni minnu fɔra n'o y'a sɔrɔ olu sera k'o kɛ o ISC ko hukumu kɔnɔna na Falaye télévision ISC kan ka dayɛlɛ Mali kɔnɔ yan Bamako yan a baarakɛlaw tali a kun fɔra ko maa min b'a fɛ ka don a la k'i ka t'i ka sɛbɛn di minisiriso la Falaye sɛbɛnw dilen min ye jɔyɔrɔba 2 ye o bɛ a la koyi télévision in a ko kan ka ɲɛnabɔ maa jumɛn fɛ n'o y'a ɲɛmaaba ye o ɲinini tun bɛ a la a n'a ka dankan nin kalo in tile 10 minisiri a y'a yira sa ko ka kɛ ni sɛbɛn minnu dara a ko in hukumu kɔnɔna na min ye Radio Mali directeur kɔrɔ ye n'o ye Salifu Sanogo ye ale kɔni taara sa ale bɛna kɛ jɛkulu in coordinateur ye Falaye Salifu ale ti fɔ maa ye tuguni min ye k'a daminɛ a ka kalanw na 15 mugukaw fɛ yen fo kana se télévision baaraw ni radio baaraw ni télévision ni journaliste sɛbɛnninw ma Falaye fo ka taa don jɛkulu la ka taa baara kɛ fo jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔla la fo ka taa bɔ o bɛɛ lajɛlen ka na kɛ ORTM directeur ye Falaye Salifu k'a ti fɔ maa ye nin waati laban in na fana bɔlɔlɔ sanfɛ masa don Falaye sabula a y'o jɛkulu kɛ ka se ka kalansen caman sigi maaw kunna Salifu Sanogo ko ale bɛna kɛ ko in a coordinateur général ye koyi an yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Seku Tangara ye k'a daminɛ sa an ka carré kɔnɔ sɛbɛnninw na Falaye ka taa université sɛbɛnninw kɛ ka tila ka taa jɛmukan sigi radio Bamakan na min ye Seku Tangara ye ka bɔ yen ka taa don Africable kɔnɔna na fo bi danaya o dara a kan nin san 20 laban in na funankɛni min don a fana bolo bi yɔrɔ kan ye émission a tɔgɔ yɛrɛ de débat de dimanche Africable sanfɛ o ŋana don sabula ale y'o kɛnɛ sigi k'o ɲɛnamaya farafinna lamini jamana ka dɔgɔ bi Seku ma mikoro jɔ jamanakuntigi min dala Falaye kɔrɔlen fara kura kan o la sa ko ale ka kɛ Salifu ka dankan ye ni maa 2 sugandilen kɔfɛ a jɔyɔrɔ tɔw k'olu jaabi bɛna na bɔ ka kɛ ni télévision yɛrɛ dayɛlɛli ye a n'a baara daminɛli Bamako ale kɔnɔna yan ISC radio o bɛ Burkinakaw fɛ yen a télé bi yan min ye a banki ye o bɛna na sigi anw fɛ yan fana Falaye a wolomasiri tabaw ta o bɛ Nizɛrikaw fɛ yen baara ale tilantalen ta wa min y'a sanu fana tɛntɛntɔ ye k'o fana o fana jabala bɛna kɛ yan ye han banki bɛ yɔrɔ min sanu bɛ mara ye don n'Ala sɔnna jamanakuntigiw ka lajɛ a ko tɔ bɛɛ lajɛlen na danganama o kɛnɛ kan CNT ɲɛmaa n'o ye Malick Diaw ye ale bɛ Marokaw fɛ yen taama na farafinna wasabulon olu bɛ baara la Marokukaw fɛ yen baara in yɛrɛ kun cɛra kunun k'o surɔ min ye ISC jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kuma cogo kelen na yaasa u ka baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na ani u yɛrɛ kan ka baara minnu sigi sen kan Marokaw kɔni fɛ sa min ye Malick Diaw ye ale kumana Mali tɔgɔ la kosɛbɛ gɛlɛya man kan bi a ye dɔ ɲɛfɔ o la Falaye n'an bɔra yan an bɛna Bamako jugement mun tun bɛ sen na Mali ni Bariki ni ɲɔgɔn cɛ e ko a ko ma kun cɛ wa sabula ko Bariki ni Mali u bɛnna bɛnkan na Falaye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 12 ye juma tɛmɛnen t'o ye u y'a yira sa ko min ye Bariki ye ko k'a ka sanu kilogramme 3 Falaye ko k'a segin a ma koyi Bariki fana a fana kan ka min ye dollar wari 430 o di Mali ma han Bariki kan k'o di Mali ma wa a yɛrɛ ka maa minnu fana minɛna kabini novembre kalo san 2024 n'o y'a ka ɲɛmaabaw ye kiri ko k'olu fana bɔ kaso la Falaye kiiri ko hukumu kɔnɔna na ni kunnafonidiko hukumu kɔnɔna na
Aki ale ɲɔgɔn ye soba a ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min ye Gawusu Kulubali ye ale ye procureur cybercriminalité n'o ye Dagabana Adama ye. Adama Kulubali a y'a n'a jɛɲɔgɔnw bisimila baara in kɛkun ye min ye sa cybercriminalité n'o ye puli ye ale ni Bagawusu ka yɔrɔ n'o ye Gawusu Kulubali Aki président u bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi Aki ale ka baara ye mun ye kunnafonidila sɛbɛnnikɛla ka kɛ ni sariya min sigilen don kunnafonidiko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye loi 2000 ye fala ye ale bɛ baara kɛ n'o ye kasoladon tɛ ale t'a la dɛ i bɛ se ka ɲangi i bɛ se ka i ka baarakɛyɔrɔ bɛ se ka datugu waati la min ye kunnafoni dila fɛn fɛn bɛ yen n'olu kɔni b'o o sariya sɛbɛn in kɔnɔna na ale ta ɲɛsinnen don o ma cybercriminalité ale ta ye a bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidi o fɛn wɛrɛ o ale b'a bɛɛ lajɛlen lajɛ wa ale ta kasoladon b'ale ta la jɛkulu fila in k'u bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka se ka kuntilenna kelen lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na min ye ɲanginiko ta fanfɛla la sabula kuma dɔw la cybercriminalité bɛ maa dɔw minɛ fala ye n'i ye presse sariya lajɛ n'o y'a sɔrɔ sariya presse maa don a man ka taa kaso la awɔ ɲangini bɛ a bɛrɛni bɛnni bɛ yen o parce que a fɔ ko journaliste placé yɔrɔ bɛɛ falen fo kaso koyi n ko journaliste dɛ e kana na kuma don na sɔgɔma o la yaasa ka se ka ɲagami bɔ ko la pewu u fila fana bɛnna kan ko k'a lajɛ sa ko réseaux sociaux yɛrɛ sanfɛla ko ka sariya sigi ala fala ye ni sariya sigira o sariya na boli min ye sɛbɛnw ani akitaw u n'a lajɛ u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min u kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn o kan ko ni ala sɔnna ma u bɛna na ko sigi o sen kelen kan juma tɛmɛnen min ye maître Muntaka Tali ye ale ko ale ni avocat dɔw fala ye k'olu farala ɲɔgɔn kan ka cour suprême maaw k'olu wele k'a yir'u sa k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la octobre kalo tile 7 k'olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ko sabula fanga sɔsɔ kɛla u ka laɲini kɔnɔna na sa ko maa minnu filɛ n'u ka sɔrɔw n'olu jɔra ka taa se u bugɛni ma k'o ma bɛn min ye wolomasiri taba dangaw ni dugumataw ye minnu gɛnna fala ye ko k'u bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛw kɔnɔna na maître Muntaka Tali ka bataki la sa a y'a yira ko waleya in yɛrɛ ye jo sariya sɔsɔ min ye sɔrɔdasiya baara hukumu kɔnɔna na k'u ye min kɛ nin ye k'ale bolo k'a ti bɛn sariya minnu don sa maa wɛrɛ minnu bɛ fala ye n'olu bɛ kiirikow bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ olu ko Muntaka Tali ninnu fana taara kɛrɛfɛ fala ye sabula sɔrɔdasiw olu ka gun kan min ye sɔrɔdasiw ka statut militaire fana bɛ fala ye ko siginiden 78 na o bɛ min fɔ ko baara ka kɛ n'o ye ko nka ko min ye Tali ye u jo don ka wuli ka se sariya sun tigilamaw ma nka min ye armée ta ye armée ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnenw b'a bolo a ka baara kɛcogo la ka kɛ ni a ka kow ye fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya kayikaw fɛ yen gangɔnteri de don sa kɛ gangɔnteri jamon sima ale baarakɛla minnu bɛ yen u y'a yira sa k'u ni indiyɛnw k'ale don ɲɔgɔn na fala ye kabini juye kalo tile fɔlɔ san 2025 ni bamajɔlikɛbaw taara bi nin sanubɔyɔrɔ in kan da bɛ olu ye sunatuw ye don dɔ la u b'a fɔ ko ka baara jɔ u bɛ tila k'a fɔ ko ka baara ta waati dɔ la u ye musakaw dɔw d'u ma baara yɛrɛ bilalen kɔfɛ nka nin waati in na sa ko u nana wuli k'u jɔ nin kalo in tile 11 maa 271 ko k'u gɛn ka bɔ baara la baarakɛlaw ko k'u ma jɛn n'a ye ɲama Abulayi Danbele ale ka syndicat ɲɛmaa ye an y'ale sɔrɔ nɛgɛjuru sira la. Ne tɔgɔ ye ɲama Abulayi Danbele ne ye Diamond Cement syndicat ɲɛmɔgɔ ye secrétaire général ye. Le 25 daminɛ an ni société tun bɛ furugufurugu la kosɛbɛ o furugufurugu ma sɔrɔla mun fɛ an ka avancement 2023-2024 o de tun ma kɛ bon an y'a ɲini u fɛ u ka baarakɛlaw avancer donc o bann'o ma an nana tuguni an ye tile 7 préavis la don o grève tun kan ka kɛ le 19 juillet o tun kan ka déclencher mais ala y'a kɛ 1er juillet terroriste nana attaque kɛ u nana baarayɔrɔ la société ka représentant min tun bɛ yan n'o ye donc an b'a wele ko directeur adjoint ale y'an wele ka na Kayi yan parce que waati o kɛra dɔrɔn jatigɛwale kɛra dɔrɔn hindu bɛɛ bolila ka n'i da Kayi ne ni camarade mɔgɔ 4 ɲɔgɔn an nana k'a ka wele jaabi a n'an sigira a ko vraiment nin kɛra siko jugu de ye an ma an si ma sigi ni nin ye wa nin t'an si nɔ ye ko hukumu kɔnɔna la k'olu tɛna jɛn ko ka baarakɛla kelen si tɔɲɔ nin ko in kɔnɔ k'ale kɔni b'a fɔ anw ye k'a di an ma baarakɛla kelen tɛna bila ka bɔ baara la wa baarakɛlaw ka sara tɛ tigɛ hukumu kɔnɔna na an ma ka sigi ka sara ko fana ɲininkali k'a la n ko yala saraw ni fɛnw o bɛ kɛ cogo di sisan baarakɛlaw bɛ continuer ka sara wa u bɛna a ko non
ko baarakɛla bɛɛ b'a ka sara sɔrɔ fo ka taa fɔ ko baara daminɛna don min na ko mɔgɔ den kelen t'a ka sara mɔgɔ den kelen ka sara tɛ tigɛ bon vraiment an ka rencontre jara fo an ye tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka wuli an wulila ni nisɔndiya ye an nana an ye baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka information di baarakɛlaw ma an sera ka ye baarakɛla u ye baarakɛla bɛɛ sara o kalo kelen kɔnɔ ye baarakɛla bɛɛ sara mɔgɔ den kelen tɛ yen min bɛ sara ka sara sɔrɔ o bɔra a la yan'o kalo kelen yɛrɛ ka sa ten pewu directement u nana mun kɛ o ye lisi bɔ plus de 276 ɲɔgɔnna o ye lisi bɔ k'u b'a fɛ k'olu bila ka taa chômage technique la an ko mais an ma nin faamu dɛ aw ko aw tɛna bilali kɛ k'aw tɛna chômage technique mɔgɔ si bila chômage technique na ko wa k'aw bɛ continuer ka sara kɛ o sara kalo kelen min filɛ nin ye aw commencera k'a fɔ tuguni k'aw bɛ baarakɛlaw bila ka taa chômage technique n m'o de faamuya n ko aw bɛ ka mun fɔ ko tiɲɛni donna usine kɔnɔ n ko tiɲɛni jumɛn donna usine yɔrɔ jumɛn na u k'o yɔrɔ fɔ n ko tiɲɛni donna yɔrɔ jumɛn min bɛ se ka production bali ka kɛ c'est vrai n k'an t'a yɛrɛ exposé kojugu fɔlɔ sabula mɔgɔ ninnu jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u ma bɔ an ka territoire kan kosɛbɛ n ko mais an b'a dɔn pɛrɛ tiɲɛni foyi ma don min bɛ se ka production bali ka kɛ nin waati in na n ko baara bɛ se ka wuli 100% problème foyi de tɛ yen ko mais aw bɛ ka mun chômage technique fana a b'a lawuli donc finalement an ma ɲɛ kuma la ɲɔgɔn sama kosɛbɛ an ko ne ko bon an ma sɔn chômage technique ma bi sabula an ma kun ye chômage technique la ni chômage technique bɛ di o y'a sɔrɔ degun bɛ gɛlɛya bɛ société kan mais an ɲɛ t'o gɛlɛya la société kan parce que société baara mɔgɔ ninnu nana an sɔrɔ an bɛ baara la 100% olu taara ka tiɲɛni u ma tiɲɛni min kɛ aw bɛna o tiɲɛni de ta ko yankan faamaw ɲɛna k'a fɔ ko tiɲɛni kɛra k'a sɔrɔ an ka mobiliw n'an ka motow de jɛnina a bɛ k'o de ta ka to yira faamaw la ko tiɲɛni donna donc ka to o surfacturer ka yira k'a fɔ ko tiɲɛni fanga ba de donna combien de millions tantan ou combien de minɛn min jɛnnen aw bolo ko aw tɛ se ka baara kɛ ni baarakɛlaw ye nin waati in ko an kana don o da fɛ bon ala nana ka na ye an ma se ka o kunbɛn donc finalement chômage technique ale décrétera donc inspecteur y'a validé bon tora ma banna ka bɛn le 20 novembre ma baarakɛlaw seginna ka na donc u nana o ye tile filani baara an ka pointage bɛ fermer le 22 de o ye du 20 21 22 o ye tile filani min baara o y'o sara baarakɛlaw ye o tile fila min sarala o bɔlen kɔ a la ka na se fo an bɛ waati min na bi baarakɛlaw bɛ taa baaraw la de u tɛ maga minɛn foyi la o ko kana maga minɛn fosi la bɛɛ ka t'i sigi baaraw la mɔgɔ si kana maga minɛn na donc jaga ko b'u kɔnɔ donc ala y'a kɛ le 11 u ye lisi bɔ k'u b'a fɛ ka bilali kɛ donc baarakɛla kelen minnu tun bɛ chômage technique la ko baarakɛla kelen k'u b'a fɛ k'olu de licencier bon an bɛ bolo min kan nin waati in na an n'u bɛ furugufurugu la nin an ko non baarakɛla an tɛ jɛn ni baarakɛlaw ka licenciement sabula an ma kun y'a la aw ye kun mun fɔ an ye ko motif économique an m'o motif économique ye siman bɛ ka bɔ don o don depuis attaque kɛra fo bi siman bɛ ka bɔ don o don a bɛ ka taa sugu kɔnɔ o bɔlen kɔ a la mansin minnu ye ka siman bɔ o jɔlen tɛ o bɔlen kɔ a la a ko explosif t'aw bolo explosif nana baarakɛla kelenw de y'a jigin k'a ladon muguso kɔnɔ muguso falen don dewu donc fo ka na a tɔ kɛ magasin na da la bon an ma kun y'a la k'a fɔ k'aw bɛ se ka baarakɛlaw 200 ni denbatigi 271 ni kelen k'a b'o gɛn an ma kun y'a la donc an ti nkalon foyi d'an ka société la mais an ka société t'a fɛ ka sariya foyi lawaleya Mali jamana kɔnɔ sabula olu Indu de don jamana ɲɛmɔgɔw k'an dɛmɛ degun min bɛ gangontiri baarakɛlaw kan nin waati in na welewele k'a lase bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ min b'an kan jamana autorités ko wuli k'i jɔ Kayi mara bɛɛ ka wuli k'i jɔ Bamako bɛɛ ka wuli k'i jɔ pour que u bɛ se ka délégation yɛrɛ wuli ka se nin yɔrɔ in na mankan min bɛ yen a ka ban dugu 7 fo dugu 8 a dugutigi n'a jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛɛ olu bɛ ba a fɔ k'olu tɛ ma jɛn ni licenciement ye ko sabula u tɛ mankan kɛ dɛ u tɛ bere ta mɔgɔ kama u tɛ foyi kɛ mais baara de tɛ kɛ usine kɔnɔ mɔgɔ bɛ baara kɔnɔ mɔgɔ bɛ chômage technique la o a bɛɛ de dusukun tɔɔrɔlen don nin waati in na ko non ni papier dira mɔgɔ kelen ma don min na ko baara tɛ kɛ usine kɔnɔ don. Fala an bɛ taa Kucalakaw fɛ polisiw olu ka ɲɛma n'o ye commissaire min bɛ Kucala kunna n'o ye commissaire de police Mohamed Ater Ag Amidi ye nin kalo in tile 6 siganama dɔ ale bolo dar'o kan Fala ye maa in ale tun bɛ maaw bɔ sinbolosiyɛ de b'ale bolo
Washibolo b'a bolo ale ma fila kɛ koyi komi bamanjɔni ɲuga wale kɛbaw cayalen no kucalakaw fɛ yen ale y'i ta kɛ o baara ɲɔgɔnna ye kamalen n'a y'i wele a b'a fɔ ko e tɛ nin ye wa i bɛ nin yɔrɔ in na tan wa ne ɲɛ b'i la koyi n'i mana nin waa tan ye bi a b'i ka sɔrɔ dɔn a b'a dɔn e ye banna ye i ye forotigiba ye i ye kɔɔrisɛnɛnaba ye i ye jagokɛlaba ye i ka sɔrɔ bɛ fɔ ka bɛn o ma fala ye n'a y'i wele a bɛ sin k'a fɔ ko bɔn ko karisa na nin waa tan n'o tɛ i tɛ si ka so bi dɛ an y'i ye i bɔra nakɔ la nin waati i ye nin feere a b'o bɛɛ f'i ye o kɔfɛ tuguni fala ye dɔw b'a bɛ miliyɔn 5 fɔ olu ye jagokɛlaw nana ja tigɛ sa dɔw de ja fariyara k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka to tan koyi olu taar'u ta ɲɛfɔ polisilakaw ye kucalakaw fɛ yen fala ye u ye nimero minɛ k'a lajɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni ja bɛɛ lajɛlen tigɛlen don nin ko in na kuma o kuma weleli bɛ kɛ olu bɛ wari ci kamalen ma a b'a k'a kun gulaki wa a sɔminɛnw ka ja o jalen a la kuma min ale yɛrɛ m'o dabila fiyewu o la sa nimero min ye Atayɛri Agimedi ye kɔnpol ale y'a d'a ka maaw ma ne ko aw tɛ nin wele wa aw k'a lajɛ maa sugu min don aw k'aw bila dakɔrɔ aw ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'a ye a n'a kɛrɛfɛmaw n'a tenkumaw n'a bolomadamaw aw k'olu ɲini k'o dɔn fala y'o fɔ mungadanw brigadiers y'o kɔ olu ye wulili kɛ sa ka mɔmɔli kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kamalen ka nɛgɛjuru sira k'a kɔngɔ a ko ko olu ko anw filɛ yan ko i tɛna wari nɔfɛ joona anw ta ye jɛbɛ wolonka ye laalatɔ in filɛ nin ye ka sin k'i fa yɛrɛ la ten ka na fɔ a b'a fɔ olu ɲɛna ko a ye taa yirinin kɔfɛ a ka yirinin fɛnw don ani maaw olu ko si tɛ problème k'a kana ale tun tɛ min kalama o y'a sɔrɔ polisiw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini n'u ka mɔbiliw n'u ka mɔgɔw ye san 37 fala ye a bugunatigɛ tɔgɔ ko ede u y'a minɛ kucalakaw fɛ darisalamukaw ka taa n'a ye polisiso la ɲininkali ma caya koyi nimero b'an bolo ka ban i ye maa minnu dasi ka miliyɔn 5 minɛ o la ka waa 10 minɛ o la olu bɛɛ lajɛlen bɛ fala ye wa fana n'a tun y'a f'i ye n'i banna a b'i ja tigɛ palagu a bɛ se k'a fɔ ten e den tɛ nin kalaso in na de n'i ma na n'a ye an bɛ t'i den ta kɛ e muso tɛ sigi tɛ na feere sugu la de e tɛ mɛn butigi la ye kuma bɛɛ i tɛ bɔ ka taa laji ka gɛrɛn na ka sɔrɔ ka t'i ka so wa i t'i jɛgɛ sa fala ye k'i ja tigɛ i tɛ se ka a bɛ kuma f'i yɛrɛ b'a fɔ ko e kɔni tɛ ka tugu ne kɔ u ye cɛ minɛ fala ye polisiw olu ye sɛgɛsɛgɛli ban pewu taara n'a ye tribunal tigilamaw fɛ fala ye sabula baara in kɔnɔna n bɛ tilen k'o fɔ aw ye bɛɛ n'i dayɔrɔ don o la sa kucala polisiw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na min ye kɔnpoli ye n'o ye Atayɛri Agimedi n'a ka maaw ye ko k'u fo ko wa fana k'a ɲini kucalakaw fɛ fala ye ni nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn kɛra ni sigana b'u la u ka se wolomasiri tabaw ma u ka se polisiw ma u ka se finitigiw ma olu bɛ u ka lakana an'u ka baara kunna baara in kɛcogo ɲuman a kɛra min ye contrôleur général de police Yusu Kone n'ale ye polisi directeur ba ale ka yamaruya kɔnɔna na ale fana sinsinnen don min ye ministre Dawudu ma k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn polisi minnu bɛ kucalakaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni baara fala ye min ye wolomasiri tabaw ye laadala jumanin kelen bɛ ta k'u farifoni baaraw kɛ hukumu kɔnɔna na sa état-major maaw olu ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ sa juma tɛmɛnen k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye k'an baarala fala ye an y'an ka bolikɛfiniw don ka général de corps d'armée Sajo k'ale yɛrɛ kɔnɔ koyi wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen nana an y'an fara ɲɔgɔn kan ka boli daminɛ fala ye k'a ti ban ne ye n sigi a tɛ bilen ne dala yɔrɔ la koyi u ye tuuru 2 kɛ Sajo bɛ k'a digi ni jama n ko ne bɛ da yan ko balontan n ko hɔn n ko nin bɛ dɔ dɔw la n b'a fɛ ka tɛlɛ da dɔ ɲɛ fala ye o de la ka n ka moto minɛ polisi de don parce que bɛɛ de b'a la o n b'a fɛ ka tɛlɛ de d'ale k'an sigi cɛ yɛrɛ sinna k'i sigi ten k'ale bɔra a la i b'a la balontan ye mɔnɛ dɔ yɔrɔ b'a la dɛ fala ye ko nin kɛkun ye ka finitigiw tin don ɲɔgɔn na min ye gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se k'o kɛ fɛn caman bɛ yen monsieur le ministre t'i ye biro bɛ a tɛ se ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ i ko a ka baarakɛyɔrɔ a bɛ min kɛ yen o la sa nin bɛ kɛ sababu fana ye anw ka cini minnu bɛ an b'o fɔ minisiri ye fala ye degun minnu b'a kan ani majɛ minnu bɛ yen k'an baara maaw olu kɔni ye labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye polisiw yɛrɛ finitigi wolomasiri tabaw ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa n'o ye colonel Sega Sisoko ye ale n'a ka dankanw bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'an baara kɔnɔna fala ye min ye général de brigade Tumani Kone ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan sabula min ye chef d'état-major armée de terre ale de b'o ko kunna bi fala ye baara ko a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ tile kelen kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'i fari foni minisiri Sajo a ko nin hakilina in ka ɲi kosɛbɛ
k'a b'a to min ye sɔrɔsilakaw ye ani finitigilakaw bɛɛ lajɛlen u na gɛrɛ ɲɔgɔn na ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka tila ka barow fana kɛ sabula a ka fisa kosɛbɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni nin bɛna na to sen na yaasa maaw u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na miirinaw ni hakilinaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen min ye faso dɛmɛni baaraw olu fana ka se ka kɛ sɛbɛn a bɔra diriba maaw olu yɔrɔ kunun sɔgɔmada fɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna fala ye ko aw ni su ye Gima National ale ka ɲɔgɔlɔn ye ɲɔgɔlɔn min bɛ tali kɛ maa 2 la maa 2 in fala ye baabu in bɛ tali kɛ dafinw olu ka laada de kow de b'a kɔnɔ kosɛbɛ kanuko kuma b'a la gindogo kuma b'a la kɔrasen ani Gima yɛrɛ kumakan fala ye bi don a bɛ kɛ CICB la fu nɛgɛ kanɲɛ 17 waati min ye a vu la nuit ye ni i y'a lamɛn bilasirali caman b'a la fala ye baabu in dakurunya teliya la a bɛ tali kɛ mun na cɛ kamalen 2 olu de bɛ jɛ ka kɛ teri ye u jɛlen ka kɛ teri ye fala ye u bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ bɔ npogotiginin dɔ de fɛ min ka d'u ye kosɛbɛ npogotiginin ale kɔni sanfa dugufaro a kun ka di dugu maa cɛmanin bɛɛ ye nka olu 2 ka kanu barika bonyana wa u 2 bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'u b'a fɛ ɲɔgɔn fɛ olu ni fana ye teri ye u nana mun kɛ dugu sirasuba kɔrɔ u ye npogotiginin wele k'a fa k'a su don yen min ye terikɛ kelen o si nana se yɔrɔ la bana n'o sɔrɔ fala ye ale fatura ale fatutɔ ale y'a fɔ a terikɛ ɲɛna ko i jija ko n ye gindo min kalifa i la a kana bɔ i kɔnɔ dɛ fala o fɔlen ja cɛ satɔ denkɛ kɔrɔba tun bɛ yen o ye kuma in mɛn min kɛ o fana ko ko nin na kɛ gindoba ye dɛ i b'a dɔn k'a fɔ an ka laada la min ye teri ye i ka fɛn caman bɛ to a bolo hali nafolo dɔw bɛ to a bolo i b'a kɛcogo fɔ a ye denkɛ kɔrɔba in de filɛ nin ka taa fɔ dugutigi ɲɛna nin ye k'a fa satɔ ko a terikɛ in ma ko gindo mun ni ɲɔgɔn cɛ k'a kana ɲinɛ a kɔ dɛ fala ye u bɛ cɛ in minɛ k'a dasi k'a gosi a tɛ gindo in fɔ dɛ nka a fana sa waati selen a ko k'a se ka sa ni gindo in ye a ye denmisɛnninw wele ka dugutigi wele k'a f'u ɲɛna k'ale terikɛ satɔ k'a ye gindo min fɔ ni dugu bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ k'ale lajabara la ko npogotigi sanfa dugufa min tun bɛ dugu kɔnɔ dɛ k'olu de y'o fa ko nka k'a kɛra ninnu ɲɛna ko nafolo don ko sanu don k'o tɛ ko teriya ko gindo k'a kun sinsinnen don ka bi ko gindo bɛ cogo di maana in kɔnɔna na Gima bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka seko ni dɔnko tigilama caman ma minnu taara lahara fala ye ani an ka jamana maaba caman ziiriw ni talew ni bilasiraliw gundo ni kanu kumaw ale ni maanifinya yɛrɛ taabolo laseliw o caman bɛ ɲɔgɔlɔn in kɔnɔ anw kɔni ye nin lajɛ fo k'a nɛgɛ bɔ an na a vu la nuit kabi fantani bɛ balo la ani Gima de tun b'a kɛ sabula dɔnkilida fana b'a la nka sisan ni Gima b'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ ani Jami Sako de b'a kɛ kɔrasɛn bɛ k'a kɔrɔ a vu la nuit kuma kɔrɔba caman b'a kɔnɔ min ye a tɔgɔ ye di kitakaw ka sɛbɛnnikɛlaba ye Masamaga o ka kumaw caman o ka ntalew n'o ka ziiriw n'o ka bilasiralikanw caman olu kɛlen k'a ko in calatigɛ a kɔni ka di n'i y'a lamɛn i bɛ fɛn caman faamuya su in na de don ale bɛ kɛ bi CICB kɔnɔna na Gima National n'Ala sɔnna a ma sinikɛnɛ ale yɛrɛ kan ka taga Tumutukaw fɛ yen biennale hukumu kɔnɔna na o biennale kelen hukumu kɔnɔna na fala ye Tumutukaw ye baro sigi ka sɔrɔ radio jamana la min ye Aziza Mintu Katra ye ni ale bɛ jɛkulu in kɔnɔna na labɛnniko kɔnɔna na Cale Arbi ani Balakisa Sise Sidibe olu ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Tumutukaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya biennale a tali n'a bilali hukumu kɔnɔna na baaraw bɛ ka kɛ cogo min na u bɛ se k'a faamuya cogo min halisa min ye bolola baarakɛlaw ye fala ye jamanakuntigi y'u dɛmɛ ni minɛnw ye min b'a to u bɛ se ka baara kɛ président a ka baarakɛyɔrɔ kunnafonidilaw ye jaa min d'a ma o ko kan an ka jɛ k'o filɛ maquillage dɔrɔn i ko ko yɔrɔ sumayalen i ko ko lumière donc o degunba de tun b'an ka sɛgɛn tun b'an ka finalement client yɛrɛ bɛ décourager kuma bɛɛ an tɛ se ka taa nin ka yɔrɔ la courant tɛ yen. N ye groupe san mais n nana ye a fanga ka bon ma kojugu parce que n'i ye essence litiri 10 k'a la sɔgɔmada fɛ 8 heures ka wuli 20 heures a bɛ sa donc ni ne y'o fara ɲɔgɔn kan kalo la vraiment a ka girin ma kojugu. Dɔw yɛrɛ bɛna kuma la ka ni sigilen sɔrɔ o bɛna sɔrɔ courant yɛrɛ tɛ bon o bɛ taa n'o kɛra yɔrɔ o bɛ gɛlɛya se clientèle ma. Baara n'i y'a dɔw minɛ courant bɛ tigɛ k'i to a kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka tila wari dunni na ka sɔrɔ i ma tila baara la ala ni courant ko sababu la. Ces souffrances endurées par ces artisans issus des différents corps de métier appartiennent désormais au passé. Aujourd'hui,
Grâce à une initiative présidentielle, plus de 200 artisans ont pu bénéficier d'installations solaires. Un véritable soulagement qui leur permet désormais de travailler dans de meilleures conditions et de subvenir dignement aux besoins de leur famille. Non, si ça me fait alhamdoulillah, a bɛ dɔ fara sɔrɔ kan parce que en tant que courant kɔni tɛ tigɛ la kɔni baara tɛ jɔ sɔrɔ fana dɔ bɛ fara kan comparativement wagati min tɛmɛna ni i tun bɛ se ka heure caman kɛ ka sɔrɔ hali courant tɛ yen donc ni sisan kɔni i b'a dɔn k'a fɔ vraiment dɔ farala sɔrɔ kan alhamdoulillah. parce que an bɛ taa lahara ka na ne tun t'a dɔn ne bɛ nin pano sɔrɔ cogoya min na pano mun installé len filɛ n fɛ yen miliyɔn ko de don m'a bɔ min aw yɛrɛ nana sisan yɔrɔ bɛɛ sumalen don lumière bɛ fan bɛɛ fɛ n yɛrɛ bɛ n ka periku dilan san yɛrɛ bɛna taa client dɔ ka periki caman i y'a ye an b'an dahirimɛ sɔrɔ. nin bonyana ma fo ka taa tɛmɛ dan kan a balilana quoi vraiment a balilana parce que a kuma yɛrɛ fɔ don ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko ne kɔni bɛ dɔ sɔrɔ a la parce que mɔgɔ t'an ɲɛ ma o ko la. Ces artisans qui œuvrent chaque jour pour embellir notre quotidien à travers leur savoir-faire n'ont qu'un mot à adresser aux généreux donateurs: merci. Leur reconnaissance va au président de la transition, chef de l'État, le général d'armée Assimi Goïta. Ne b'a fɔ dɔrɔn ko ani ce ani baraji a ka laɲini ye min ye diɲɛlatigɛ la Mali ka hɛrɛ la laɲini bɛ sɔrɔ sira fɛn fɛn kan Ala k'a kunsi o sira ma. An kɔni an bɛ président fo de an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ye fanga min kalifa a la Ala ka kɛ si ani kɛnɛya ye. An bɛ Ala deli Ala ka fanga yarabi Ala k'a yiriwa jamana tali fanga Ala k'a di ɲɛmɔgɔ ma Ala ka hakili ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye bololabaarakɛla muso ye ne bɛ se ka kuma n cɛ tɔgɔ la n bɛ ka kuma n cɛ tɔgɔ la Musa Keyita Ala k'a ka fanga sinsin Ala k'a ka fanga taa ɲɛ Ala kana dugu sa la fiyewu Ala kana labila jugu ye an bɛ foli kɛ. Ni dugu jɛra Ala ye diɲɛ don o don da depuis ka nin pano in sigi n bɛ n kunkolo kɔrɔta n ko Ala i ni ce an ka président ɲuman ni ce. sinon paradigme minnu bɛ ne bolo yan musotigi mɔgɔ 4 de b'a la denbatigi mɔgɔ 4 yɔrɔ kana a ma nɔgɔn mais alhamdulillah an bɛ Ala barika da ni hakilina bɔra mɔgɔ minnu yɔrɔ k'an dɛmɛ cogo la an bɛ barika da u ye vraiment ni ko k'a fɔ k'i bɛ an bɛ nin kɛ bi a se t'an ye a se t'an ye. Cet appui est également salué par le président de la Chambre des métiers du Mali, qui souligne que c'est une première depuis sa prise de fonction à la tête de la Chambre des métiers du Mali. Très franchement, ne yɛrɛ kɔni na ɲɛmɔgɔ la ni bi ni ɲɔgɔnna m'a ye a kɔnɔ quoi parce que fɛn min bi yan fɛn fɛn miliyɔn 30 a b'a bɔ pano minnu bi yan ne ye mɔgɔ ɲininka a la fɛn fɛn bɛ miliyɔn 30 n'a ma caya n'o ye a tɛ jugo jukɔrɔ sali courant tigɛlen don mais baara bɛ se ka kɛ nin de la relais talen don tout de suite bon n'i ko kuma jumɛn bɛ ni kuma bɛ min ka bon i ni ce n b'o fɔ quoi. A diyara n ye a ye san ta ka di Segu ni Dongo ma ka tila tuguni ka na kiti 300 di artisans ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka baara la o b'a yira k'a fɔ jamanakuntigi haminako n'a hakilina bɛ bololabaarakɛlaw la soudeurs b'o la tailleurs b'o la menuisiers b'o la ébénistes b'o la donc a kɛra dɛmɛ ye hakilina na fɔlɔ yan'a ka se sɔrɔ sira la donc vraiment parce que a y'a yira k'a fɔ Segu ni Dongo ye koba de ye jamana basigili la donc a y'a to Segu ni Dongo baarakɛbaw u ɲigin tɛ k'u yɛrɛ la u y'a dɔn bi k'a fɔ olu ye jamana jɔsen bere dɔ ye. Vu l'engouement et les propos de satisfaction, on admet sans risque de se tromper que ce geste fort du président de la transition est porteur d'espoir et de progrès pour tout le secteur artisanal malien. Voilà, il y a un courant qui va là. Furancɛla fanga maaw ko ɲinansan kɔnɔna na u bɛna maa dɔw ta baara la fala ye maa 926 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma sa ko catégorie D ni E o tɛna na kɛ manœuvre ni minɛndalaw ye baarakɛyɔrɔw la sa ani gardien k'u bɛna na o ɲɔgɔnna maa 926 de ta fala ye baara in bɛna kɛ baara minisiriso ale fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen maa minnu filɛ nin n'u taara fala ye u fana bɛ don baara sariya hukumu kɔnɔna na sabula u ka sara tɛ se ka jigin 8,000 duguma tuguni parce que Mali sara dugumanda bɛɛ lajɛlen ye 8,000 de ye donc u tɛ se ka jigin 8,000 jukɔrɔ n'u taara baara la sariya bɛ min fɔ kɔkan kibaruyaw la min ye CEDEAO maaw ye fala ye Guinée Bissau yanni u ka lajɛ ka sigi sen kan n'o y'u ka lajɛ 68 ye Guinée Bissau kaw kɔni ka jamanadenw farala ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ Abuja kaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi min filɛ fanga la yen
ko k'u labɔ pewu u k'u bɔ fanga la pewu u ka segi ka to ka kan kɔnɔna na ko nɔn tɛ ko jamanadenw olu tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'u ka fanga bi u tɛ jɛn n'a ye sini o la sa u kɔni wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin CEDEAO maaw ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ninnu ka se ka bɔ yen Kamerunkaw fɛ yen maa minnu tun minɛna n'olu kun minɛna fanga kalata waati u y'a yira sa ko min ye maa 30 ɲɔgɔn na olu kɔni ka kasobon kɔni falenna u bɔra min ye u ka kasobonba kɔnɔna na n'o ye Yaounde Ngondengi ye ka bɔ yen min ye maa 20 ɲɔgɔn na ye k'olu sera ka labila u ka t'u ka so u yiralen kɔfɛ kiiri tigilamaw la Benenkaw fɛ yen juma tɛmɛnen Benin jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen ye ni bɛɛ lajɛlen m'ale dɔn n'o ye Kemi Sebaye Fala ye ko u bɛna nɔminɛli k'a nɔfɛ ko sabula a ka fasoden sɛbɛn kɔni o bɔra a bolo pewu min ye mandat international ye k'u y'o bila a nɔfɛ sabula fangadaraki min n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ u fɛ yen ko a ye i sen don o la ko ka o dɛmɛ kosɛbɛ Sudankaw olu ka dugu kɔnɔna na Nations Unies dagayɔrɔ bɛ yen n'o ye Kadogilikaw fɛ yen min ye yen dugu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni ye mugu kɛru Nations Unies mɔgɔw ma Fala ye kasikibile 6 o de fatura ko senfɛ ka bɔ Bangladeshikaw fɛ yen Nations Unies yɛrɛ secrétaire général n'o ye Antonio Guterres ye ale ko waleya in tɛ bɛn sariya la dɛ ko Nations Unies sɔrɔdasiw fali ko ni maa y'o kɛ ko komi ye guerre ye ale waleya cɛjugu kɛ waleya cɛjugu bɛ se k'a to i bɛ minɛ wa min ye jo sariyaw ye y'olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ sabula maa ka marifa man ka se olu ma Australikaw fɛ yen Fala ye kamalenin 2 olu filɛ ka mugu ci dimanche don maaw la maa minnu tun bɛ yen sa n'olu ko k'u b'a fɛ ka juifu ka ɲɛnajɛ kɛ n'o ye Anuka ye o ɲɛnajɛ in senfɛ n'o ye tasibila ye k'u tun bɛ k'o kɛ kɔgɔji dawolo dɔ la bɔnnikaw fɛ Sydney n'o o ye Australie yɛrɛ faaba ye maa 11 o de fatura waleya in senfɛ min ye maa 19 o joginna fanga yɛrɛ ka kibaruya di siraw fɛ min ye États-Unis fanakaw fɛ Fala ye u ka université min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Brown University fana na dɔ fana taara mugu ci yen koyi mugu ci in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 2 ye ko olu fatura maa 9 o joginna a bɛɛ lajɛlen ye ekɔlidenw ye minnu bɛ université in kɔnɔna na maa min yɛrɛ ye mugu ci in ka sa k'u bɛ k'o ɲini hali bi kabini dimanche tɛmɛnen tɛgɛ ma se ka da a tigi kan CEDEAO ale ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati la n'o ye Sierra Leone jamanakuntigi ye Julius Maada Bio ale kɔni ye kununko a ka lajɛ fɔlɔ o ɲɛmaaya kɛ k'a to a ka CEDEAO ɲɛmaaya kɔnɔna na ale ye lajɛ fɔlɔ kɛ n'o ye jamanakuntigiw ka lajɛ ye a yirala sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔni ka ɲi sa yɛlɛma caman bɛna don min ye CEDEAO yɛrɛ baarakɛcogo la o y'a yira fana k'a fɔ ko min ye fangadaraki ye k'u na fɛɛrɛ tigɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabonnaw ka ndolatala min bɛ yen n'o ye Denis Bouanga ye Denis Bouanga n'ale bɛ jouer Los Angeles FC fɛ Américains fɛ yen ko ale kɔni kɛra min ye maa min ka celu dasita cayara ale kɛra o sabanan ye Lionel Messi o kɔfɛ maa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye Denis Bouanga ye sa Gabon ndolatila don a si bɛ san 31 na Fala ye ko a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ celu dasiko 24 min ye ka celu di ballon di maa ma ka kɛ celu ye n'a b'a fɔ ma passe décisive a y'o 7 kɛ ndolata 31 o kɔnɔna na min ye kamalen ye k'a jɔyɔrɔ ka bon cogo min nin waati in na Coupe d'Afrique min setɔ filɛ ko k'a na to a ka tɔn kɔnɔ ɲininkali o bɛ yen Coupe d'Afrique fana labɛnw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Marocains olu fɛ yen tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn yaasa ka se ka se tugun bari ndolantanw olu caman labɛnnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruya la min dira e Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an b'a fɔ sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45